Nkaramogo ni kitabu min filɛ a bɛ fɔ nin ma ko Dalailul Kairati gindo caman bɛ nin kɔnɔ kabako caman bɛ kitabu in kɔnɔ an ka fɔlɔ dɔnnibaa kɔrɔ tɛmɛnenw n'olu kun kamana gana wariko la u kamana gana u dayirimɛ na u kun bɛ baara kɛ ka 2000 biye labɔ Dalailul Kairati kɔnɔ o tuma su in na garibukɛ nisɔndiyalen don n kɔntannen don n bɛ gindo kelen d'i ma Dalailul Kairati kɔnɔ cɛ o cɛ y'a kɛ bilahi fo k'e sa e tɛ siri maa la bilen ayi nisɔndiyalen bɛ nin di aw ma su in na yan n'o cɛ an balimakɛ ka bonya filɛ a ye bonya min kɛ a bɛ yan donc an balimakɛ dɔ bɛ yen a ye Iza Wakati nafolo baara kɛ ne y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye anw bɛ boli ka fɛnw ɲini fangɛrɛ fɛ ka baara gɛrɛw ɲɛɲini ka taa molow kɛ nafolo ye ka senw kɛ nafolo ye k'i den kɛ nafolo ye ne ko galuvin nin si tɛ nafolo lase adamaden ma hali n'a y'a d'i ma conséquence b'a la nka ne Iza Wakati baara di an balimakɛ nana ne ko aw ma ka baara kɛ ni kuranɛ jɛlen n'i y'a kɛ bilahi i bɛ nafolo sɔrɔ baara in b'a kɛ 30,000 mais i bɛ 15,000 sara fɔlɔ an'i ka sɛsɔngɔ 1,800 i bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ baara bɛ se ka kɛ k'i to i sigiyɔrɔ la o tuma ni baara kɛla baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ 15,000 sara mais mɔgɔw bɛ ka bonya kɛ min yɛrɛ ka bon 15,000 ye min ka bon 20,000 in bɛɛ an balimakɛ ta filɛ aw ɲɛ kɔrɔ o tuma ne y'a f'i ye i ka da sababu la i ka baara kɛ ni sababu ye n'i ma da sababu la i tɛ nin sɔrɔ dɛ bilahi a kana siga ne ye 1 million di n m'a bɔ ɲɔgɔn na farafin ka kuma ka ca dɔw b'a fɔ ko papier ɲagaminen b'a la n bɛ caméra gɛrɛ ala k'a yira u la dɔw kan'a fɔ ko faux-billet fana don a y'a lajɛ ka ɲɛ donc 1 million don faux-billet tɛ franc CFA jɛlen don a filɛ nin an balimakɛ y'a ci Konate ma su in na a ye n dabali ban wuladaani in na a ye wari ci a ko karamɔgɔ n y'i ka video dɔ ye a ye ne yɛrɛ content nka ne yɛrɛ ko tun bɛ ne kɔnɔ ka kɔn bi ɲɛ ko nka n ye bonya dɔ k'i ye i ka compte lajɛ ni n ka compte dayɛlɛ n dala sɔrɔ a ye 1 million de ci ne ma a ne dabali banna a ko karamɔgɔ i ka wari tɔ de tun ye ne na 15,000 ye nka n ye 1,000,000 ci ma o y'i ka bonya ye o ta n ko a tɛ tɛmɛ ala ta kan o la nisɔndiyalen su in na n bɛ an balimakɛ fo ka dugawu k'a ye a bɔla nafolo min na ala ka barika don a la a bɛ jɔyɔrɔ min na ala k'a kɔrɔta ala k'o kɛ ala ya bonya kama sɔli ala rasuli o tɛmɛnen kɔfɛ nin ye kabako dugawu dɔ de ye Dalailul Kairati kɔnɔ n b'a nasira d'i ma n balimakɛ nin kɛ n terikɛ nin kɛ n'i ye nin kɛ i tɛ siri maa la f'i ka saya Allahumma arhamni min zamani hadha wa ihdafil fitani وتطول أهل الجرأة علي واستضعافهم إياي اللهم اجعلني منك في إيز منيء وهرس حسين من جميع خلقك حتى تبلغني أجلي معافا شو موداليكو مغوسيز ماليكو ندوين كلا شين كمي سبا أني شين تاني سبا كيراو أدادودو ni adadu bay hami o hami bila laino laini bila o jira ala la sho shui ka duma kan kɛmɛ saba ni tan ni saba wallahi ngal na setigi ala la ala min ye dugukolo da ka sankolo da ka ne da kan lamɛnbaaw da maa o maa ye nin kɛ ka sigi nin kan ala i tɛ sa sɛgɛn na wa f'i ka saya i tɛ siri maa la mini ni aw ma ala kama a ye nin kɔrɔbɔ dɔrɔn a k'a lajɛ a faamu ko ɲuman ala k'o danbe ma a bɛ kitabu min kɔnɔ a kitabu filɛ nin ye Dalailul Kairati Dalailul Kairati a page 55 don a b'a lajɛ i bɛ se ka kitabu san kitabu bɛ sɔrɔ sugu kɔnɔ fan bɛɛ i b'a fɔ Dalailul Kairati k'i mago b'a la u b'a d'i ma a page 55 i b'a sɔrɔ yen o tuma a faamu ko ɲuman ala k'o danbe ma ala k'o kɛ ala ya bonya kama kira kanu ko sɔn sɔli ala rasuli o la halisa me kan ɲɔgɔn wele ni ye kuranɛ jɛlen di anw ti maa nɛgɛ an ti maa jaba ni dalana o don ni ma dana o don bɛɛ ma da ala la bɛɛ ma da kira la bɛɛ tɛna da ne na
kuranɛ bi fɛn lase adamaden ma a bi tɔɔrɔ ɲɔni ka dɛbɔ adamaden kan tɔɔrɔ si tɛ diɲɛ kɔnɔ bilahi ko ni sɛmɛna kuranɛ na k'a t'a wuli ka bɔ yen dekun si tɛ diɲɛ kɔnɔ ko adamaden bi sigi kuranɛ kan k'a t'a wuli ka bɔ yen n ye nin fɔ siɲɛ caman dɛ o la sura dɔ bɛ kuranɛ kɔnɔ ko Waqiatu nafolo sura don maa o maa n'a baara kɛli ye ala bi sɔn a bi nafolo d'i ma n y'a f'i ye baara in kuma teliya kama an b'a kɛ 30,000 mais i bɛ se ka 15,000 sara fɔlɔ n'i ka sɛden 3 sɔngɔ sɛden 3 de bɛ san a kelen o kelen 600 don den 3 n'i ma fili 1,800 donc n'i ka wari kilancɛ 15,000 sara ani i ka sɛ sɔngɔ 1,800 an bɛ baara kɛ baara jaabi sɔrɔlen kɔ i b'i ka wari tɔ sara o tuma a faamu ko ɲuman ala k'o dan bɛɛ ma garibukɛ ka téléphone numéro o de ye +223 72 24 02 98 ولا مي دعو كان لمبو يكدعو ينوفي ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين